a balimakɛ dɔ ka salli a su kan ko mɛnguni su nana misiri la balimakɛ in nana pour ka wasiaka in bɔ a sira fɛ ka salla ka yala a bɛ daga alimamiya ka balimakɛ in bali ko a tɛ salla ka wa an y'o fɔ ya ka tɛmɛ an ko alimami misiri alimami a bɛ wasiaka ɲɛ o bɛɛ bɛ don ciden ka harisa de kɔnɔ wala ya umanna rajula fi sultani illa bi jini ni su kɔni nana misiri de kɔnɔ ciden ko mɔgɔ si kana tɛmɛ alimami b'a ka misiri la mɔgɔ si kana tɛmɛ a ɲɛ ko i bɛ salli ou bien i bɛ su ka salli kɛ n'a ma jɛn n'a ye ni su kɔni nana misiri la dɔrɔn alimami de bɛ salla ka alimami ta bɛ i ye wasiya kɛ min ye alimami ta bɛ o ɲɛ ɔrɔdu bɛ alimami de bɔra ka salla kan n'a sallira ka su kan kɛnɛ dɔw la ou bien a ka duda la a ye wasiya kɛ min ye o de ka kan ni a sallire o bɛ salla kan mais n'a nana misiri de kɔnɔ alimami de bɛ salla kan mais dɔɔni ko baasi t'a la nin sugu a ɲininen don alimami fɛ o sugu i ka jɛn di a ye wasiya kɛ min ye alimami ka jɛn di a tigi ma a tigi ka salla kan o de ka ɲi o bɛ ɲini alimami fɛ sinon wajibi t'a kan de ni su kɔni nana misiri kɔnɔ dɔrɔn wɔrɔdu b'a la alimami de bɛ salla kan fo ni a ye jɛn di min ma wala i bɛ salla kan donc a sugu bon alimami a ɲininen don a fɛ a ka sira di wasiya kan tigi ma u ka salla kan alhamdulillah alimamiw b'o kɛ fana a ka ca alimamiw tɛ gɛlɛya kɛ o la ni kɔni y'a bonya fɔ alimamiw ye misiri kɔnɔ an y'a ye u b'o kɛ alhamdulillah karisa su fila nana misiri kɔnɔ mais a ye wasiya kɛ ko karisa ka salla kan u tɛ baasi k'a la an y'o ye alimamiw bolo aleykum salam bon ko e tun bɛ location na ko e yɛrɛ ye i ka yɔrɔ sɔrɔ i yɛrɛ ye i ko muso ma ka yɛlɛma e yɛrɛ ka du kɔnɔ ko muso ko a tɛ yɛlɛma ko muso bɛ location min na sara bi ka wa bon ni kabakoba don musow a ka ca muso location yɛrɛ bɛ muso degun a ka ca muso fɛ hari ni e bɛ e balimasuru dɔ de ka du kɔnɔ ni ka muso b'a degun e yɛrɛ ka yɔrɔ ka sɔrɔ muso k'a fɔ ko a tɛ taa yɛlɛma a yɛrɛ cɛ ka halala du kɔnɔ o ye kabako ye dɛ ka sɔrɔ a ka ca musow bɛ kɔrɔtɔ o la dɛ hari balimasuru ka so ni bɛ e bɛ balimasuru ka denba bɛ e musoba bɛ ɲɔgɔn kan muso bɛ ala deli de wagati bɛɛ n cɛ yɛrɛ ka yɔrɔ sɔrɔ a yɛrɛ ye an kan ka halala du sɔrɔ an ka taa yɛlɛma ye muso yɛrɛ ka laɲini n'u ka duwawu ni u ka fɛn bɛɛ ye o dɛ o ka sɔrɔ muso k'a fɔ ko a tɛ taa yɔrɔ la ne bɛ to location na m'o faamu dɛ o faamu ka gɛlɛ dɛ mais komi diina ɲininkali de don an bɛ min fɔ muso ni cɛ ko a ka taa yɔrɔ min askinuhunna min haysu sakantum min wujudikum muso i bi cɛ de nɔfɛ ala ko a y'a ka musow sigi yɔrɔ la aw yɛrɛ sigirila yɔrɔ min n'a ka seko hakɛ e yɛrɛ sɔkɛ ye yɔrɔ min sɔrɔ i ka muso ye ala ko muso i ka ti cɛ fɛ i ka taa sigi o yɔrɔ de la fo dɔɔnikibaw ko n'a y'a sɔrɔ cɛ ko a ka taa yɔrɔ min n'i taara ye degun dɔ de bi ka i ye degun dɔ de bɛ muso ka o yɔrɔ la ou bien fitina dɔ de bɛ muso ka o yɔrɔ la fitina bangalen do fana tɔɔra bangalen do degun bangalen do cɛ ko muso ka taa yɔrɔ min degun bangalen ni tɔɔra bangalen do fitina bangalen bɛ ni muso taara silamɛya sariya ma wajibiya muso ka taa cɛ nɔfɛ o yɔrɔ sugu la fitina ni degun ni tɔɔra b'a ka yɔrɔ min n'a y'a sɔrɔ o b'a la wala silamɛya sariya ma wajibiya muso ka taa a cɛ fɛ o yɔrɔ sugu la dɛ mais ni ewa cɛ ko muso ma
na yoro dola akaddu kono fitina yoro te degun taka tora taka foi taka ate daga muso ka bakata o yoro la ni muso banna kata o yoro la muso be yoro min ni muso ye nusujo ke mana ki ciye soso kaba doni ke bawo ko ikanna fa yere binna ka bwaka ni muso yi ce soso yi bora ka dukono ube akwai kana yoro mi ibanna kata silamiya sariya ba fu kun ni nusujo de ko ikanna fa ti yere binna ka bwaka ikan musakata ka foi kata ikaso fo kata ikaso atama wala ni sugula anta do muso imbanna kummin kama parce que anyo de fo an ko femmi nye furu nyogoma fula koye ube mogo fula ko ube kele ko jalatige ko kiritige ka kelen jarage ante so ko kele ala ye dawuda minyen nabi nyumaye aya jarage ala kele baga fula nyogon soso baga fula nana kele nya tafo amato kele ndo ntame aye kiritige katolo kele ndo jarage ala ya jarage minyen nabi nyumaye wala nema kiritige de nye silamiya sariya kuni ye min fo muso ni ce kwa kata yoro min ni tora ti kai fitina ti kai degun ti kai ni banna kata ye ce soso ola anafati tika donc ibe yoro min ola allokas anafa ina fati taka ibe yoro min allokas o taka fo kati so atama mais ninta ne tado nimbanna minna wodi ya to anko wakati be furu nyogoma fura sosolin hari ado be nu ye Sheikh Salih Fawzan munye mufti nu ya nyinen ka kacha bafu kata kiri tiga yorola et puis ambe nunu fo nan kwante kumula abe digi mo dola kasuru qur'an ayaw de la nya fu ya sinya joli wa in kafitum sigara bainahuma fa basu hakama min ahlihi wa hakama min ahliha furu nyogoma fula ta fulede ala ko nasiranna ko furu nyogoma fula nyogon soso buni nyogon che kiri tigela do ka bo muso ka mo e che ka mo la kiri tigela do ka bo muso ka mo la o ka furu nyogoma fula che laje ka sege min be quoi donc nous fula ye beni ku chebe nous fula yo nyini ala bu be sawabama mais nous fula yaye ni furu nyogoma fula che fule chogomi nun ka furu te se kanya tugunu de nous yu fara ka bo nyogona fana ala be kelen kariya naka masaya wala an koni be min fo nyini kar golbo yode mais nin cheta donc ante se kale ka muso injalagi folo kambe kiritiga kare muso imbanna kata che ka halala dukuru minna ntodo mais ne ye sariya nyini kali jabi grobali de ke Attenti ligoli gagné des bébés, mais quand il faut des bétails, il y a un peu de dos. Mais quand il y a un peu de guerre, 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 mais quand il y a un peu de guerre, il y a un peu de guerre, mais il y a un peu de guerre, il y a un peu de guerre, donc il y a des petits moyens, il y a des petits bon kodoko ale da ya fuato nyogondo ma ko an katani nyoro masinana bara dobe an ka bara inke nyogon fe nanye bara inke nyogon fe nanye min soro an ba kila ko utara o yorola ale de tumba to nyogo ina fakati fana me bara in taradela uma bara in soro jonna ale ko mimma o ukata nu tara komi bara taradela bara masoro jonna le sagira kata annola bo yala ko ale be mundi nintigima fo iti kana kadama parce que sarati de kerankata bara de ke ni bara in kera de nanye min soro de ambotila ni o bara make fo iborete eka ko ibadama ni nye ajiru tate kelenye de mana eni mugobe na karasa abbe naka na mbi bila ni mbara la abbe na sarala
sini na nimbara ke mbi sarawata doni ke ba ko ni mo benna ni na atigi na na fana awa ko karsai ko bara min ka ke an benna wata ibin saranna na bara ke ji a ede ko ay ede kera sababu ye amma bara in ke male yere ko ni na bara in kama ede ma bara in dama ka ke doni ke ba ko nin tigi de sarawa jibrika parce que ale ina na yere di kaba ne na sarfila kaba ka yere di makaba ni bara in ke baliya bora e yere de la asarabika wore ajiru tade men ni nyede aye sarati de ke an ka tabara de do ke nyogon fe nan ye bara in kambe min suranka anna tila donc bare madamina le nyana kortora le sagira fuiti eka ka di oma ko yala doko abe dagale akato kake kata don nasaraka nasarau ko kabato yorola ko kadina anu ka ko haqiqa ye puruku wele wote ka galo ni fe munun bala ku do wote daga ye qur'ana yi wasa galon site yahudani nasara dina la minte qur'ana kono Umar ibn Khattab etede dondo la Umar ibn Khattab ni tawreta pape do na chidema ako chidema ko nim fule tawreta pape do de chiden ko ya ibn Khattab amutahawikuna bima jitukum bihi wallahi law kana aghi Musa hayya ma washahu illa itibai tawreta pape yele Umar ibn Khattab bolo chiden diminara ako Khattab de yala nene minna na awma o shika de be awlawa wallahi mbali make Musa na be nyana ma yala sisa aka dina inta wasafu aka tune de ko Qur'ana wasare be Qur'ana de kala ibe Qur'ana de kala galon shite nasara dina la galon shite yahudiya dina la galon sira shite ni Qur'ana ma min bangi tibyana likulli shay tibyana likulli shay ala ko Qur'ana nana ka fembe de bange Qur'ana kala ka famu niye Qur'ana kala famu min ye katu ka bato yoro la ci de nyemu fo ola ako man samiya bidajjali falyana anhu ako ni mo min ne dajjali kibar ya me ima bola de ebe to ka bato yoro ni fe una ube tola ko ebe galon ni tiya bo nyona ebe bo min kala mo de be se ela ki yelema ibugu min kalama ni kalambante la de ulu be de be sema ki italo ki boy taka ki yelema chaman ta kera wuce la wala ate daga ikatai Qur'ana kala ka famu ciden ka ta sale kala ka famu galon shite jian kono nu uluma min bangaye ko do ko do kam misiri de dogoyara a dogoyara o ba fe kam misiri fere ka bonya o fo ko fula do la kelen de ka ke ko folo misiri be yoro mi do de ka dube o ko ale be saka ka duduma o ka fara misiri ka yurwa o ka ale ka du nyogona joye yoro were a do ko ay misiri na dogoyara dugudo de kene ube an kan misiri mboya de kata jo kene wore kasinya kene mi fereleno ko nin fulala uba jumanke nin fulala ewa silama munun be dugu kono u kan masalaha silamiya masalaha ani silama munun be u kan masalaha be minna nin fulala abode ke na ya soro misiri be yoromi dugula misiri kanyi o yoro de la jama ka tele ka nyugon soro o yoro de la be chamanche de la
jama ka tele ka ɲɔgɔn sɔrɔ de la bɛ dugu kɔnɔ misiri ka ɲi o yɔrɔ de la n'a yɔrɔ wɛrɛ la k'a to o yɔrɔ la o de ka ɲi a b'o de kɛ nin ka don a bɛ taa jɔ a ye yɔrɔ wɛrɛ ale taa bɛ fara misiri ka misiri bɛ to a nɔ la ni o de ka ɲi dugu ma o de ka ɲi silamɛw ma a bɛ palasi min o de ka ɲi n'a yɔrɔ wɛrɛ ka to o de ka ɲi ka tɛmɛ yɔrɔ wɛrɛ kan a b'o de kɛ n'a dɔnna fana misiri tun jɔra ya o y'a sɔrɔ dugu in mɔgɔ caman tɛ mais sisan misiri in bɛ yɔrɔ min a kɛra komi a bɛ dugu kɔfɛ kɛnɛ wɛrɛ min bɛ n'a feerelen don o de bɛ dugu kɔnɔ sisan ni misiri in jɔra ye o de bɛ dugu camancɛ la ou bien o de bɛ dugu kɔnɔ ka tɛmɛ nin kan nin taara dugu kɔfɛ dugu bonyana kɛnɛ min bɛ kɔnɔ la kɛnɛ wɛrɛ min bɛ misiri ka taa jɔ kan dugu nafa b'o de la silamɛw nafa b'o de la silamɛya nafa b'o de la a bɛ taa jɔ yɔrɔ la o kɛnɛ in de a bɛ taa jɔ yɔrɔ la wala masalaha de bɛ lajɛ a la silamɛya masalaha silamɛw masalaha dugu masalaha bɛ min na yɔrɔ fila in na a bɛ o de kɛ an bɛ min fɔ ye o de bon ko munbari haddu ye juma ye munbari kan ka da juma na ko parce que be mɔgɔw dɔ ye u bɛ si jɔ ka kutuba kala u tɛ foyi kan o tɛ ciden ka sunna ye fo minbari ciden ka misiri minbari de tun bɛ foyi a ka minbari kɛ misiri kɔnɔ minbari kɔrɔ ye de i n'i jɔra ka i bɛ kɔrɔta jama b'i ye ciden ka minbari kɔni tun ye escalier 3 de daraja 3 tele fula 3 ciden ka minbari tun bɛ o de la o de y'a to dɔɔni kabaw dɔ bolo ko minbari kan ka da daraja 3 de la ni minbari janyana kojugu Sheikh Albani b'a dɔn bidiya yɛrɛ la mais dɔɔni kabagaw komi lejina daima li muslimu olu n'a ɲɔgɔnnaw u ko hari minbari janyana mɔgɔ min ka minbari sera ka da daraja 3 na o ka ɲi mais hari n'a janyana jama masalaha kɔsɔn ni misiriw ka bɔ jama masalaha kɔsɔn hari n'a tɛmɛn'o kan baasi t'a la silamɛya sariya la bon ninnu n'a ɲɔgɔnna ko olu bɛ malo feere ni mɔgɔ min nana malo in na n'u bɛ wo sɔgɔ ka kisɛni minnu bɔ k'u yɛrɛ maro feerela u bɛ cogo di ninnu n'a ɲɔgɔnnaw mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔw tɛmɛna ninnu kan baasi tɛ olu kan bon ko u bɛ mɔgɔw dɔ ye i b'a sɔrɔ jama bɛ misiri kɔnɔ mɔgɔw dɔw bɛ misiri kɔfɛ minnu bɛ misiri kɔfɛ minnu bɛ misiri kɔnɔ u t'u ye u tulen b'u kan de la ko o bɛ cogo di bon dɔɔnikɛbaw ko n'a y'a sɔrɔ misiri kɔnɔna lankolon dɔ jɔyɔrɔ bɛ misiri kɔnɔna la ni mɔgɔ min y'o de to ye ka taa jɔ kɔfɛ kɛnɛ dɔw b'i ni misiri cɛ fana dɔw ko alimami tugu ɲɔgɔnya i ka sali tɛ saha nin na masala misiri kɔnɔna a fɛrɛlen don a ma fa aw taara sigi sira bɛ misiri kɔfɛ aw taara jɔ sira in kɔfɛ aw ɲɛ tɛ mɔgɔ si la fana misiri in kɔnɔ safa minnu bɛ misiri in kɔnɔ n'u tugulen tɛ ɲɔgɔn na o bɛ dɔɔni kɛbagaw dɔw bolo ko a ka sali ma saha minnu ko safaw ka tugu ɲɔgɔn na ni wajibi de don a bɛ olu bolo a ka sali sahalen tɛ bon n'a y'a sɔrɔ misiri fara de sa misiri kɔnɔna fara mɔgɔw jɔra kɔfɛ o de la safaw ɲɛ bɛ ɲɔgɔn na ka taa hari minnu bɛ misiri kɔnɔ n'a ɲɛ t'u la foyi tɛ sali la ni misiri kɔnɔna de fara mɔgɔw bɔra kɛnɛma safaw jɔra ɲɛ bɛ ɲɔgɔn na fo ka taa dantɛ min na ka taa ni safaw kɔni ɲɛ bɛ ɲɔgɔn na jama de tugura ɲɔgɔn kan safaw de tugura ɲɔgɔn kan ka taa n'a kɔni bɛ alimami kɔfɛ baasi t'o la n'a ɲɛ bɛ ɲɔgɔn na ka taa foyi t'a ka sali la wala baasi t'o la mais ka misiri kɔnɔna to sa mɔgɔw ka taa jɔ misiri kɔfɛ kɛnɛ dɔw b'a ni misiri cɛ sa kuma b'o de la dɔw ko a ka sali a sahalen tɛ
do ko hari ni salli sahara natilo gali mami kanna ka baraji na asilendo bon ko ewa muso min kankarima daw nana muso min ta sutura ni jahannaba dɔɔni ko muso min n'i bɛ to ka ayatil kursi kala faradaw kɔfɛ e t'i yɛrɛ sutura a fɔra ni mɔgɔ min bɛ ayatil kursi kala faradaw kɔfɛ foyi t'i ni arjanna cɛ ni saya tɛ ko o la e bɛ don arjanna kɔrɔ hali ni ma hijabu kɛ mɔgɔ min k'u ma ko muso tɛ da arjanna kɔnɔ n'a ma yɛrɛ sutura o de y'a fɔ fana k'a fɔ ko ayatil kursi min y'a f'u ye dɛ ko farada kɔfɛ n'i bɛ ayatil kursi kala foyi t'i ni arjanna tɛ ni saya tɛ o de ko n'i mi yɛrɛ sutura i bɛ jahannaba kɔnɔ fo k'i yɛrɛ sutura de nin bɛ fɔ de i bɛ don arjanna kɔnɔ de k'a sɔrɔ i ni junubu ma se kabayira junubu ma se ala ma min bɛ don jahannaba kɔnɔ de ni ciiden ko ni ye nin kɛ i bɛ don arjanna i bɛ nin kɛ i bɛ don arjanna i ni kabayira junubu kana se ala ma de ni kabayira junubu sera ala ma o ko sugu tɛ boli ni ciiden ko foyi t'i ni arjanna donni cɛ ni saya se a dɔw bɛ se ka kɛ i ni kabayira junubu sera ala ma ala bɛ se ka yafi ka kabayira junubu de na taa arjanna n'a y'a sɔrɔ junu ewa baraji yɔrɔ wɛrɛ b'u bolo bɛ tawhidi min b'i bolo ni ala ma yafi ma fana i bɛ don jahannaba kɔnɔ i ka sutura baliya n'o janga ka taa janina ka bɔ i la baara ɲuman tɔ minnu b'i bolo ani dawudi min b'i bolo ani labɔ i na taa arjanna kɔnɔ ciden hadisa sabatira o ma sabati wala ciden ka hadisa sabatira ni ciden ko foyi t'i ni arjanna tɛ ni saya tɛ ko fila dɔ la kelen de don i ma ni junubu t'i la i n'a don arjanna direti i ma ni junubu b'i la ni ala ma yafi ma i na jani jahannaba kɔnɔ n'i ka ewa junubu janina ka bɔ i la wagati min na taa arjanna ko ewa cɛkɔrɔba dɔ ko ale t'a fɛ a denw ka ewa furu cogow dɔ kɛ ko la o kɔnɔna la a den musomanni ye cɛ dɔ yira ale la ko a bɛ furu a ma musomanni in fa ko ayi tɛ furu nin ma musomanni ye ko cɛkɔrɔba in ko ale ma sɔn a ka furu o cɛ in ma musomanni in fana ko ni ale ma furu o cɛ in ma ko ale bɛ sa muso ganaya la ko cɛkɔrɔba ko ni ale sara sisan ka nin to nin cogo la lagara ale bɛ junubu ni jangakata sɔrɔ kama wa ayi bunɛwusɛmini kɔ a ko ciden ko waliju ka ni denmuso di cɛ ma min man d'a ye n'i b'a di cɛ min ma furu sarati de fo a ka jɛ ni furu ye mɛ n'a fana ni cɛ dɔ nana e ma e de ye waliju ye e yɛrɛ y'a dɔn a man ka furu nin ma e ye bɛ dɛfo dɔ tigi la a man ka furu nin na bunɛwusɛmini ko e fana kana furu o tigi la hari ni a ko ale tɛ furu mɔgɔ wɛrɛ la n'o de tɛ e fana ka yeli kɔnɔ sariya ni fɛnw na man ka furu a ma a ko hari n'a sara muso ganaya la hari n'a ma furu junubu t'i la junubu b'a yɛrɛ de la diɲɛ ka cɛ ma da o la n'i ka waliju kɔ ale de bɛ kɛnɛ ma ale de bɛ ko kalama n'a ko kana furu nin ma i b'a sɔrɔ a bɛ ko dɔ don a la e to o don a la ni e fana kun tɛ furu mɔgɔ wɛrɛ ma ni nin tɛ n'i sara muso ganaya la junubu t'i fa la dɛ i ka junubu b'i yɛrɛ de la parce que sariya ye woro di fa fana ma k'a kɛ waliju ye dɛ a fana kana t'i don yɔrɔ la i man ka don yɔrɔ min o musomanniw k'i janto nin na musomanni caman fɔla degun la sisan u b'anw yɛrɛ waleya u bɛ bɔ kaliw caman u fɔla degun na
no ka waliju ye ce munu suganti ye ube ba uluma no ulu yere beta cewdo suganti kondara nina aka sunna kama aka lensranya kama ubeta furuma ubeta jogo do sorola fu be kono na fulu tado be bo tigu bolo chogomi musumani tigi fule odegu na sisa ko sunna awo sunna kanya alhamdulillah ambiya Allah nyine bekate sunna ka me jahiru indoronte koy nyen ninka kene mala ye sunna comportement bala ya bumbo subula ya ka finu tige aba yere wala kombe sunna la aba yere wala ko salafia Sheikh Albani yofo akum mugo chaman ka aqida kanyi salafia la akum me ukasulukunu ka jogo manyide akwa ka kuma wurela ako silamau ciden kan manto ako silama chaman musikila jumaye aqida akum me salafiyan fana akam be salafiya jugama salafu folo utede jiyan laba salafiya Albani kambe odema akum me salafu fana kam musikila jumaye jogo bo nin kuma kanata globali kare parce que niyen nin ko salafu musikila jogo ibe sebo ne tabeno be donena ha utew Albani ye salafiya sugu minyanya na jiyan laban ka salafa nye salafu ako salafu fana musikila munye jogo ko iba suru jogo nyuma be minna demisenu la jogo nyuma be minna ula akadogo de wala faaw de be yeli ke wuli ni mogo be nyogon ka misiru kono wulu de mogo be nyogon ka tama yoro ula o de ya to Abubakar Siddiqi akonni ba fe kam musofuru akwa fa laje parce que faaw lu de be misiri kono mogo ni faaw de be nyogon ka kongo kono da mogo ni faaw de be nyogon ka tama yoro la ibe se ka fa do fa e mogo sugu minye ako be abali make munna wuyo ko parce que cewu de be nyogon kalama wala ka wole junga kana bilunya de amma fo ka didina bali tiguma min ka dina mani min ka jogo mani amma fo ka ta kawdi uluma de ko kabila ko ayi afana ka janto ala ka akana ka wole ju fana ke komi hakili tola ko ke komi dina tigute ko ke komi te islamiya kalama aw musulmanu fana ko bo hakili la de musulmani chaman ba kolo la sisa chaman ba dego la sisa drama ne darala drama yedina de iranela ne darala kadena na fiun me firam ne ya ne na nya surato chokola ne yere taro mbe bo abolo chokomi o chaman bila sirali binama ibe bila sirali minke be bila sirali minkenya donc aka janto ola wala chokoroba amma fu ikademu so di chema mi mandai ayi amma foyi ka di cema mi ni aka dina mani mi na ka jogo mani ko pasike kabila ko ro be interike kam ewa denkedo amma fode me na fana ni cena na ema ke mi e ka sege kono na ibe ewa ke jogo do ala mi e ka demuso man ka dama ube iba ka dina ko do chogo ya dola e ka demuso man ka dama kana dama hari na banna ka furu ce wurma ko ni odete akasa muso gana yala bulo simu ko jurubute fanala ha bo ko Baitul Maqdis ko cide juma ya jo bo hadisa do be na ube cide nyininka awa ka fo misiri folo juma ni alaya da ba fo alikaba ba ay ha misiri folo jiya kono ya alikaba inna awwala baiti udiya linnasi lallazi bi bakkata ala ko so folo min bilala dugu kolo ka bato kama wayede min be makka ko donyo da ciden ko Ibrahima uko fedo ako Baitul Maqdis uko donyo da ako Suleiman ha donya dila ko Baitul Maqdis donya jo ako Suleiman nabillahi Suleiman ninna na hadisa dola ha subhanaka allahumma rabbuna bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik comme gomi sana kafato wa yafo ko abalimake do ka salli asuka
comme nguni suna na misirila balmake nana pour ka washa kai mbo sirafe ka sallaka yala abedda galimamiya ka balmake mbali ko ate sallaka wa anyo foya katimen anko alimami misiri alimami abe washa kanye obebe do chiden ka harisa de kono wala ya umanna rajula fi sultanihi illa bi ijnihi ni su koni nana misiri de kono chiden ko mo shikana teme alimami ba ka misiri la mo shikana teme anye ko ibe salli ube be su ka salli ke nama jenai ni su koni nana misiri la duro alimami de be sallaka alimami tabe iye wasiya ke min alimami tabe onye ordu be alimami de bola ka sallaka na sallira ka suka kene dola uba ka dudala aye wasiya ke minye wode kakani asallire ube sallaka me nana anana misiri de kono alimami de be sallaka me doni ko bashi tala ni sugu anyine ndo alimami fe o sugu yika jendi ayo wasiya ke minye alimami ka jendi atigi ka sallaka ode kanyo be nyine alimami fe sino wajibi takade nim su koni nana misiri kono doro wordu bala alimami de be sallaka fonni aye jendi mimma wala ibe sallaka donc sugu bo alimami anyine ndo afa ka siradi wasiya kantigi mo ko sallaka alhamdulillah alimami bo ke fana akacha alimami te gele yak wala ni koni ya bonya ko alimamu ye misiri kono nya ye ubo ke alhamdulillah karasa su fulana na misiri kono na ye wasiya ke ko karasa ka sallaka ute bashikala anyo ya alimami uboro alaikum salam ko etumbe lokasona ko eyere ikayoro soro yere iko muso ma ka yelema eyere ka dukono ko muso ko te yelema ko muso be lokaso mina sarabi kawa o ni kabako bado muso akacha muso lokaso nyerebe muso dego akacha muso fe hari ni ebe bali masuru do de ka dukono ni ka muso ba dego yere ka yoro ka soro muso ka foko ateta yelema ayere che ka halala dukono oye kabako ede kasoro akacha muso be korto olade hari bali masuru ka so ni be bali masuru ka demba be muso ba be nyogonka muso be ala deli de wakati be nche yere ka yoro sura yere ye an kan ka halala dusuro an ka ta yelema muso yere ka lanyinu nu ka dowuni u ka fembe yo ode o ka soro muso ka foko ateta yoro le be to lokaso na mo famu de o famu ka gelede mais comme dina nyinin kalide do ambe min fo muso ni che ko akata yoro mi askunuhunna min haythu sakantum min wujudukum muso bi chede nofe ala ko aya ka muso shigi yoro la aw yere sigrala yoro mi na ka she ko hakke yere so ke yo yoro mi soro ka muso ala ko muso ikati chefe ikata shigi o yoro de la fo doni ke ba ko na ya soro che ko akata yoro mi ni taraye degundo de bika iye dogundo de be muso ka yoro la ube fitina do de be muso ka o yoro la fitina bangalendo fana tora bangalendo degu bangalendo che ko muso kata yoro mi degu bangaleni tora bangalendo fitina bangalembe ni muso tara silamiya sariya ma wajibe muso ka kata che no fo yoro sugula fitina ni degu ni tora baka yoro mi na ya soro bala wala silamiya sariya ma wajibe muso ka kata a chefe o yoro sugula de nenni e wa che ko muso ma
na yoro dola akaddu kono fitina yoro te degun taka tora taka foi taka ate daga muso ka bakata o yoro la ni muso banna kata o yoro la muso be yoro min ni muso ye nusujo ke mana ki ciye soso kaba doni ke bawo ko ikanna fa yere binna ka bwaka ni muso yi ce soso yi bora ka dukono ube akwai kana yoro mi ibanna kata silamiya sariya ba fu kun ni nusujo de ko ikanna fa yere binna ka bwaka ikan musakata ka foi kata ikaso fo kata ikaso atama wala ni sugula anta do muso imbanna kummin kama parce que anyo de fo an ko femmi nye furu nyogoma fula koye ube mo fula ko ube kele ko jalatige ko kiritige ka kelen jalage ante so ko kele ala ye dawuda minyen nabi nyuma ye aya jalage ala kele baga fula nyogon soso baga fula nana kele nya tafo amato kele ndew ntame aye kiritige katolo kele ndew jalage ala ya jalage minyen nabi nyuma ye wala nema kiritige de nye silamiya sariya kuni ye min fo muso ni ce kwa kata yoro min ni tora ti kai fitina ti kai degun ti kai ni banna kata ye ce soso ola anafati tika donc ibe yoro min ola allokas anafati ina fati taka ibe yoro min allokas taka fo kati so atama me ninta ne tado nimbanna minna wode ya to anko wakati be furu nyogoma fura sosolin hari ado be nu ye Cheikh Salih Fawzan munye mufti nu ya nyinin ka kacha bafu kata kiri tiga yorola e puis ambe nunu fo nan kwante kumula abe digi mo dola kasuru qur'ana ayaw de la nya fu ya sinya joli wa in kafitum sigara bainahuma fabasu hakama min ahlihi wa hakama min ahliha furu nyogoma fula ta fulede ala ko nasiranna ko furu nyogoma fula nyogon soso buni nyogon che kiri tigela do ka bo muso ka mo e che ka mo la kiri tigela do ka bo muso ka mo la o ka furu nyogoma fula che laje ka sege min be quoi donc nous fula ye beni ku chebe nous fula yo nyini ala bu be sawabama mais nous fula yaye ni furu nyogoma fula che fule chogomi nun ka furu te se kanya tugunu de nous yu fara ka bo nyogona fana ala be kelenkele kariya naka masaya wala an koni be min fo nyini kar golbo yode mais nin cheta donc ante se kale ka muso injalagi folo kambe kiritiga kare muso imbanna kata cheka halala dukuru minna ntodo mais neye sariya nyini kali jabi grobali deke atenti ligoli gagné des bébés, mais là, il faut dire des années. Il y a un peu de dos. Mais quand on parle de ça, quand on parle de ça, il y a un peu de temps, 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 il y a